kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye dɔgɔkun kunfɔri daminɛ juma don juillet kalo tile 26 san 2019 kunnafoni labɛnna fasɛri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele ale de bɛ suya kɔlɛ la radio bɛn ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Ɲɔana jɛrɛ so famadagayɔrɔ la Kuluba kɛra bisimilali yɔrɔ ye. Baara dayɛlɛ welewele a bɛ o kofɔ ni tako sabanan don n'o de ye ka gunni kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ sɔrɔbolo yiriwali o baara dayɛlɛ la. Ɲɔandanw sanyɛlɛma la kalandenw olu ka bondakun kan olu bɛna dabɔ DEF ale bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ. Wulikajɔw olu bɛ senna fɛn min ka dɔn ka fɔ jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ UEMOA o kɔnɔna na olu bɛ se ka fɛn min ka dɔn ka fɔ maamɔgɔɲafɛnw olu ɲumanw sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya bondakun kan. Dungumɛrɛ la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An y'a fɔ sisan ɲɔana jɛrɛ so jamana ɲɛmaaya sigiyɔrɔ la Kuluba kunungo weleweleda kɛra ka ɲɛsin ɲɔana jɛrɛ atako sabanan o ma ni u ko ma ko rentrée économique o tɛ dɔwɛrɛ jamana sɔrɔbolo yiriwaliw baaraw nundonni. Kumakan min n'u y'o don ba la o de ye ko lakanda sariya ani sariya kɛbaw olu bɛ se ka lakanda cogo min na. A baara dayɛlɛ a kɛra jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale ka bonya kɔnɔna na. Nin bolonɔbila sɛbɛn min filɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye. Minisiri so jamana ani jamana wɛrɛ cɛ baara Cɛbilen Darame n'ale bɛ o ɲɛminɛya la ani Su Lieng n'o ye ambassadeur ye Chine tɔgɔ la ko nin kɔni bɛ a jira k'a fɔ lakanda baaraw olu bɛ ka yakubaya anw ka jamana kɔnɔna na. Chine ka ambassadeur n'o ye Li Yeng ye ale ko dɔwɛrɛ tɛ olu b'a fɛ ka i ka dɔn ka fɔ sirakura de dayɛlɛ Mali ye min bɛ sɔrɔbolo jilili a bɛ o ko fɔ kɔɔri fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka bololafɛn dilanniw ani an ka seko ni dɔnko olu bɛ se ka diɲɛ bondakun ka wasa sɔrɔ o kan cogo min na. Cɛbilen Darame ale ko Mali ni Chinois jamana cɛ baara ko kabini san 1960 an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ waati ko wa ko a bɛɛ sen ɲuman kan han ka sababu kɛ ko Chinois jamana ye fɛn caman kɛ anw ye dɛmɛ sira fɛ u ye sirabaw dilan ye u ye pont sabananw dilan ye siraba min yɛrɛ n'a bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Senu y'o dilan ye hôpital du Mali Université de Kabala o n'a ɲɔana caman ko o baaraɲɔgɔnya in o kɔrɔ doni hali bi o de bɛ sen na. Ɲɔandanw sanyɛlɛma o bondakun kan funangɛninw ka ɲɔandan kalandenw a bɛ o ko fɔ DEF ale bila bɛ ka ntɛnɛndo juillet kalo tile 29 ka o kɔnɔ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. A ka ja hali jamanaden minnu n'o olu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ y'a sababu ye ka t'u yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛw kɔnɔ k'olu bɛɛ bɛ ɲɔandan kɛ a waati kelen na. Minisiri ye nin kuma fɔ n'o ye minisiri min ɲɛsin bɛ kalanko ma Dr Temore Cɛlɛnta ani a ka i ka dɔn ka fɔ ko ɲɛnabɔso maaw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa se bolofara ɲɛmɔgɔw ma kalanko o bondakun kan an ka jamana kɔnɔna na. A ye nin kuma ninnu bɛɛ fɔ laseli dɔ senfɛ ka ɲɛsin dungɔrɔ ɲininaw ma. Minisiri ko fɛn min ye cɛbɔ ye ko bɛ taa 235 a n'a kunkanfɛn caman na. Olu bɛna tila fɛn min ka dɔn ka fɔ centre d'examen 1860 ani 3 bɔɲanko ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ bon ye sa ɲɔgɔndan bɛ kɛ minnu kɔnɔ n'o ye kilasiw ye o 9,379 bɔɲanko ko wa minnu bɛna taa u kɔlɔsi sa n'o y'u ka karamɔgɔw ye ko bɛ taa 18,700 a n'a kunkanfɛn caman na ko wa ko a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na kalanden minnu bɔyɔrɔ ka jan olu bɛ se ka dumuni sɔrɔ k'u ka ɲɔgɔndanw kɛ a kuma la cogo min na ani ka bɔ u ka duguw la ka se ɲɔgɔndan kɛyɔrɔw la ko UNICEF olu bɛna u jɔ ni o kow ye. Minisiri ko sa ko ɲɔgɔndan jɛlen k'u mako bɛ o de la ko bɛɛ lajɛlen k'a dɛmɛ o baara la ɲɔgɔndan ninnu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔndan jɛlenw ye cogo min na nɔgɔ tɛ mun na siga t'a la. Yaasa jamana minnu bɛ UEMOA o kɔnɔna na ani fɛn min ka dɔn ka fɔ farafinna woroduguyanfan ko jidi siratigɛ ɲɛnabɔbaw n'u ko ma ko SOAC olu bɛ se ka maamɔgɔɲafɛn ɲumanw k'olu sɔrɔ cogo min na wulikajɔ o de bɛ sen na o jamanaw olu ka lahalayaw la. Yaasa kunnafoni bɛ se ka di jamanaw n'u dɛmɛbaa jɛkuluw ma cogo minnu na ɲɔgɔnna jɛrɛ dɔ de kɛra dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan nɔ ka o sariyaw k'olu ɲɛfɔ
kow kan ka kɛ cogo minnu na ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ olu la cogo min na o de kosɔn organisation des nations unies ONUDI o ka nɔbilama n'o ye Tarawele Abiso ye ale ko fɛnw ɲa ko kɔni ye wajibi de yaasa fɛnw dilancogo bɛ se ka ɲa cogo min na a ka kɛ mɔgɔw nafa fɛnw ye k'o de kosɔn ale bɛ dɔnnibaaw ɲininaw ani da dumunifɛn sanbaw olu ka solonadon jɛkuluw ka wuli k'u jɔ k'u ka to ka hakili lasɔmi fɛn dilancogo juguw kan yaasa ɲumanw bɛ se ka kɛ cogo min na UEMOA jamanaw ni SOAC jamanaw ye u bɛ se ka kɛ jamanaw ye cogo min na minnu n'u denw bɛ nafa sɔrɔ u ka fɛn santaw la minisiri min n'ale ɲɛsin bɛ fɛn dilanyɔrɔw olu ni jagokow ɲɛnabɔli ma Mariam Mayiga ale kɔni ko yamaruya sɛbɛn minnu bɛ di fɛn dilannaw ma k'olu de kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a dilanni fɛngɛw b'u la k'o bɛ se ka kɛ cogo min na a kɛcogo la fɛn dilantaw ka kɛ maaw nafalan ye. Maliden minnu n'u sigilen bɛ Faransi n'u bɛ ka dɛmɛ Faransi ka denw fɛ n'u k'olu ma ko gilet jaune olu de ko k'u bɛna taama sibiri donya nata o tɛ sini ye wa u ka faba kɔnɔ Paris laɲini ye mun ye o de ye Faransi bɛ ka maracogo min kɛ farafin jamanaw kɔnɔna na a yɛrɛ ka nafa ɲinini kama ko o ti ɲa ka tila k'a ɲini ko Faransi jamana ka taga bɔ Mali la Gawulu Masiri taba minnu bɛ yan kɔni maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ye dɔ kɛ nka minnu fana bɛ jamana kɔ kan olu de wulilen bɛ k'u kanfasa gɛlɛya nin ko in na kosɛbɛ wa Faransi jamanadenw yɛrɛ de bɛ k'u dɛmɛ koyi maliden minnu bɛ Faransi kɔni Faransi jamanadenw de bɛ k'u dɛmɛ minnu murutin bɛ u ka fanga marabagaw kama n'o ye gilet jaune ye k'a fɔ k'u bɛ taama sini sibiri juillet kalo tile 27 Paris ko k'a fɔ ko dɔ kɛra ten sa ko Faransi a ye taga bɔ Mali la u ye nin kɛ jabɔ yɛrɛ ye k'a bila foroba barokɛyɔrɔ la Facebook kan ko nin b'a yira k'a fɔ ko jan bɛ ka datugu Faransi da la dɛ k'a sababu kɛ kumakanw de bɛ ka caya Faransi kɔ u ka nin jabɔ ye miniti 1 ɲɛ kɔmi ko 32 bɔɲango de don gilet jaune ninnu b'a fɔ a kɔnɔna na ko Faransi ka nin maracogo min filɛ ka ɲɛsin jamanaw ma ko nin kɔni tɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye dɛ ko nin ye ka yɛrɛma hɔrɔnya di mɔgɔ ma ka to a nɔ kan ten k'a ɲwari a tɛ se ka fiɲɛ sama k'a bila yɛrɛ k'a ka tɔnɔw bɛ ndaraki ka bɔ a bolo k'u ti jɛn ni a ye ko France Afrique k'o banna sa koyi maracogo jugu k'i dabiri maaw la ko o banna k'olu ti sɔn bilen k'u bɛ malidenw dɛmɛ yaasa u bɛ se ka bɔ Faransi jamana ka nin maracogo jugu in kɔnɔ cogo min na ko Faransi ye nin fɛɛrɛ in sigi Faransi kɔnɔ ye u yɛrɛ dafɛlaw na fo ka taa se diɲɛ bundakun ma ko fɛn o fɛn b'u Faransi fanga marabagaw kɔnɔ k'o de ye ka maaw ka hakɛw daraki ka b'u bolo k'o k'u nafalan ye nin bɛ dan sigi bi la seliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'ala sababu kɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔna ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka sɛgɛn Maraka faama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don www.malizoom.net Maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a b'a bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ dugawu kɛ sa ko ntɛnɛn Ala k'o yira ne ni aw la Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka kisi ni taga k'an ye ka jamana k'a kolo suma hali n'an bɛ tulonkɛ an k'an janto an yɛrɛ la han aw ni ciya k'an bɛn ntɛnɛn don ni Ala sɔnna ma Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye